Sama Money bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Money ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma dan o ma dɛ, Sama Money bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Money application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Money compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni Sama Money application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Money ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Money, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafia, référence don. An filɛbaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye ntɛnɛn ye, nanzarakalo n'o ye mɛ ye, ale tile 18 ye bi ye. Min ye farafinkalo ye, o tile fɔlɔ ye bi ye. O b'a yira sa k'a fɔ ko an ni seli cɛ, n'o ye saliba ye, o tɔ tora tile 10 ye. Minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna, ale yɛrɛ ye bataki bɔ ka ban k'a fɔ ko min ye araba mɛ kalo tile 27, ko n'Ala sɔnna a ma, o bɛna na kɛ seliba ye an ka jamana kɔnɔ. Ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Maa minnu sɔgɔlen don an na su ani tile, don o don, lamɛnliko ɲuman na, an b'u fo. U bɛ Mali fan o fan an'u bɛ diɲɛ fan o fan, ka foli tanu ta ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma jani sugandili la ka se ka ka kibaruyaw lamɛn. Jalafarakaw ka mɛri Sedu Sako, k'a fo k'a waleɲuman dɔn. Jaba Sidibe, ka foli ta ka ɲɛsin a ma. Min ye monsieur le ministre le jeune Thierno Oumar Hassy Diallo, k'a fana fo. Sori Kɛmɛso, Bayiba mairie district kɔnɔna na, Amadu Gasama, ka taa se Siriman Bacili ma. Min ye Gayi Kante, ale fana ye maire ye Yɛlɛmani marabolo la, an ka foli bɛ a ye nin waati in na. Ko lafiya bɛ ka na dɔɔni dɔɔni, Ala ka o kɛ ɲɛtaa ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Sɔgɔmada in na, an ka baabu bɛ taa n'an ye Irisilakaw fɛ yen. Mali minisiri dɔw tun bɛ taama na Irisila. A ko ninnu tun bɛ maa min bolo sa, o ye Aluseni Sanu ye, ministre d'État, sɔrɔ ni nafolo minisiri, ale tun bɛ yen. Kazankaw fɛ yen, Mali ale ni Irisilakaw fana ka bolodiɲɔgɔnma min sigilen don minisiri kunda fana, o baaraw fana dɔw kɛra. Zenɛfkaw fɛ yen, baɲumankɛw ka taa ɲɛfɔli k'olu ye fɛɛrɛ min tigɛlen don Mali fɛ, colonel major Asa Bajalo, ale tun b'o kɛnɛ kan. Min ye taama in senfɛ fana, maliden minnu bɛ Genève, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Suisse jamana kɔnɔ, an'olu ye ɲɔgɔn masala ka hakilina d'u ma waleya min y'an ka jamana sɔrɔ ani fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan. Bɔra san k'a fɔ aw ye ko saliba, n'Ala sɔnna a ma, min ye mɛ kalo tile 27, a bɛna na k'o ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. CSDM ale ka kɔnkɔribara sabanan tun bɛ sen na. Bayidi Darame, jɛ kɛra n'a ye ko ale ka kɛ tɔn ɲɛmaa ye san 5 nata in kɔnɔna na. Min ye Famara Berete, ale tun b'o kɛnɛ kan. Mali Coupe du Mali, n'o o ye jɔnjɔnba ye, ale tako 65nan, minnu kan ka ye ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ kan, olu dɔnna. FC Jara, ale ye se sɔrɔ Stade Malien na. Min ye Joliba ye, o fana ye se sɔrɔ Real kan. A bɛɛ lajɛlen kɛra kɛcogo kelen na, penalty tan, 5-4. Kɔkan kibaruyaw, o na kɛ k'an ka baabu tɔ dafa bi sɔgɔmada in na. Falaye Keyita, Ana Jara ani ne yɛrɛ, an bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. Bamananw ko ko mɛn dan ye mɛn tigida ye. Bi sɔgɔma in na, an bɛ taa Kidal. N'an donna Kidal, an bɛ taa guvɛnɛri ale nɔfɛ, n'o ye général Elhaji Gamu ye. Waleya min y'an ka jamana sɔrɔ avril kalo tile 25 san 2026, n'a bɛnna sibiridonya ma, guvɛnɛri ale kɔni kun tɔgɔla kuma caman fɔra, waleya caman fɔra. Min ye dɔgɔkun 2 o kɔfɛ, Kidali guvɛnɛriba, général de division Alhaji Gamu, a y'i ka kumaw lakali arajo Mali maaw ye. Ŋunuŋunu min kun fɔra sa k'a fɔ ko ale minɛna, ŋunuŋunu min kun fɔra k'a bɛ banbaanci wale kɛbaaw bolo, a yirala k'a fɔ ko nin si tɛ tiɲɛ ye. Kuma tɛ a ka dogoliko kuma ma. Nin sɔrɔdasiba in, a bɛ ɲɛfɔli kɛ waleya min y'an ka jamana sɔrɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidalikaw fɛ, ale ɲɛ sigara min ma. Arajo Mali ka télé directeur ba, n'o o ye télévision directeur ye, Sidiki Danbele, ale de ye ɲininkaliw kɛ. A ko gouverneur ma k'i ni ɲankuma. Gouverneur yɛrɛ fana ko a ma ko a ni ɲankuma. Ko o tuma na ko gouverneur, ko ne bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ bɛ cogo di waleya ninnu tɛmɛnen kɔfɛ. A ko ko arajo Mali maaw k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn, ko komi u ɲɛ bɛ ale sigilen la cogo min, a ka kɛnɛ a ni na, a ka kɛnɛ a hakilina na, wa min ye farikolo yɛrɛ fana ye, u ɲɛ bɛ o la, foyi tɛ yen n'o kɛlen don degun ye ka ɲɛsin a ma. Kunnafonidila ko ko a dun yirala k'a fɔ ko e minɛna dɛ, waleya caman fɔra i ka ko kan, k'a fɔ k'i nana ko banbaanci wale kɛbaaw kun ye i sɔrɔ nin don in na Kidali, i bɛ se k'a fɔ an ye mun kɛra wa? Elhaji Gamu ko ko nin bɛɛ lajɛlen ye nkalon kumaw ye, ko min kɔni ye tiɲɛ ye, ko maaw u kɔni donna Kidali kɔnɔ. Nin waleya min kɛra Kidali, ale bɛ se ka min fɔ, video tun b'u bolo, kameraw tun b'u bolo. Banbaanciya ka wale kɛbaaw kun kɛlen don ka min ye kameraw bila ale yɛrɛ ka mɔbili kan, ka kamera dɔw sigi ale yɛrɛ kan, nka ale ka lakɔlɔsibaa filaw, n'o olu tun b'ale nɔfɛ, ko olu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la fo ka taa banbaanciwale ni juguwale kɛbaa ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la, minnu kun tugulen don ale kɔ. Ayiwa, ko Gamu, i t'a ɲɛfɔ an ɲɛna sa, mun kɛra nin don in? A ko nin don in sɔgɔmada fɛ, olu wulila k'a sɔrɔ min ye mugukan bɛ Kidali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Nɛgɛ kanɲɛ 5 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye, min ye muguci kɔni daminɛna sa fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 6 ma. Wa min ye dugudugu wɛrɛ gɛlɛw ye, olu bɛ ka ci cogo min na, u bɛ ka ci ten fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Min ye Kidali dugu ye k'a fa tewu, banbaanciwale juguwale kɛbaa suguya bɛɛ lajɛlen o nana. A ko k'u kun ka ca koyi, minɛnw tun b'u bolo, u labɛnnen don. Wa min ye droniw ye, drone minnu bɛ se ka binkanni kɛ, o tun b'u bolo, drone kamikazew tun b'u bolo, mɔbili minnu bɛ yen ni mugu donnen don u la, olu fana tun b'u bolo, ka taa fara blindéw kan. Gamu y'a yira sa ko artillerie fana, ko minɛnw fana tun b'u bolo. A ko ko ni minɛn minnu filɛ nin ye, ko Kidali kɔnɔna na, k'u nana ni minɛn sugu bɛɛ lajɛlen ka na bin Kidali kan. Ko a don, ko jɔn ko Ala, maa minnu donna Kidali kɔnɔ, u fanga kun ka bon ni kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Kidali dugu kɔnɔna na. K'o la sa, k'i bɛ se k'a yira k'a fɔ ko min ye banbaanciwale ni juguwale kɛbaaw, u ye fɛɛrɛba de kɛ sa ka Kidali yɛrɛ kɔni ta k'o bɔ dogo la pewu. Ko n'i y'a jateminɛ, maa sugu bɛɛ tun bɛ maa ninnu nɔfɛ koyi, wa u bɔra diɲɛ fan 14 ka na nin baara in kɛ. Ko ale yɛrɛ ye min faamu, waleya in kɔni kun tɛ ka ɲɛsin Kidali kelen ma han, sabula Kidali kun ta b'a la waati min, binkanni kɛra Gawokaw, Bamakɔkaw fɛ yen, a kɛra Kati fo yɔrɔ 2, ka kɛ Sevare, ka kɛ Gawo. K'u kun ka ca cogo min, minɛn ɲɛnama tun b'u bolo cogo min, u labɛnnen kun don cogo min, ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni lakɔlɔsilikɛlaw y'a yira sa k'a fɔ min ye nin ko in ye, diɲɛ yɛrɛ de kun nana ka na binkanni k'a ta ka ɲɛsin Mali jamana ma. Kunnafonidila y'a ɲininka ko o tuma na o, k'a fɔra ko FLA ni JNIM k'a ni jɛkulu wɛrɛw don, k'i bɛ se ka mun fɔ an ye ninnu la an'u ka dɛmɛ cogo la? Gamu ko ko jɔn ko Ala, Ko ni maa min ko k'i bɛ FLA ni JNIM bɔ ɲɔgɔn na, k'e ma foyi faamu ko in na koyi. Ko fɛn fila tɛ dɛ, k'a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye, wa a bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw ye kelen ye, wa a bɛɛ lajɛlen bolo bɛ maa kelen bolo. Ko min ye JNIM ye, ale kɔni nana, a ye mercenaires fana ta ka fara a yɛrɛ kan yaasa wulikajɔ bɛ se ka ɲɛ cogo min na Mali fan 14. Nka min ye Kidali ta ye, ale ɲɛ sigara o min na, ko maa min tun bɛ k'a bɛ maa 2000 bɔ Kidali dugu kɔnɔ a don banbaanciwale ni wale kɛbaaw la. A yirala sa k'a fɔ ko min ye kunnafoni jamanadenw dun, ko yalama olu b'u yɛrɛ dɔn nin ko in kɔnɔ wa? Gamu ko ayi, ko tiɲɛ don, binkanni bɛ kɛ Kidali, tiɲɛ don, maaw bɛna ka na waleya ta ka jugu ka ɲɛsin Kidali ma. Nka min kɛra zen, ko nin kɛra ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn yebali ye, wa nin ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Kidali. Ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye nin ko ɲɔgɔnna ka kɛ don kelen kɔnɔ, Kidali dugumɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'u yɛrɛ ta ka bɔ dugu kɔnɔ pewu k'u yɛrɛ ɲini, wa k'u ma sɔn fiyewu banbaanciwale ka wale kɛbaaw ka don olu dungɔda fɛ koyi. Avril kalo tile 25, Gamu ka fɔ la, ko min ye dugudenw ye, u ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bila k'u yɛrɛ ɲini yaasa u bɛ se k'u ni kisi cogo min na ka bɔ Kidali dugu kɔnɔ. K'o fana filɛ nin ye, ko nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ. K'o b'a yira sa k'a fɔ ko waleya in, u kun nakun ye Kidali cili ye. Ayiwa Gamu, nin bɛɛ lajɛlen dun la, a yirala k'a fɔ sa k'a fɔ min ye kunnafonidilaw, olu fana farala nin ko in kan ka ninnu dɛmɛ nin waleya in na. E yɛrɛ bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ an ye nin ko in na, min kɛra i n'a fɔ juguya ka ɲɛsin Mali ma? A ko k'ale bɛ min dɔn kunnafonidiko ta nasira fɛ, ko n'o y'a sɔrɔ kɛlɛkɛcɛ ninnu y'u labɛn ka ko in labɛn kosɛbɛ, ko kunnafonidilaw ma fɔ u kɔ dɛ, k'u fana tun bɛ a la, sabula ko laɲini tun ye min ye, o tun ye ka Mali fanga bin Bamakɔ. Wa min ye ale ye min lakɔlɔsi, binkanni min taara kɛ Kati, kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka taa se Sajo Kamara ka so ma, ko b'a yira k'a fɔ ko diɲɛ magobatigiw ni diɲɛ senkulaw ni diɲɛ maabaw, diɲɛ maa minnu bɛ yen bi ni olu wulilen don k'u ɲɛsin Mali ma, ko olu bolonɔ bɛ ko in na. A ko ko olu bɛ binkannikɛla ninnu dɔn koyi, terrorisiw delilen don mun na, olu b'o dɔn, cɛncɛnfuga jamana kɔnɔ u bɛ taa se yɔrɔ min ma, olu b'o dɔn. Ko nka zen ta, ko nin ye ko labɛnnen ye kabi waati jan. U ye minɛnw sɔrɔ, u ye labɛn sabati ka sɔrɔ k'u ka binkanni k'a boloda. Ayiwa, ko mun b'a bolo k'a ɲɛfɔ kɔkɔ kibarudilaw ye, olu minnu y'u sen don nin ko in na? A ko ko a u y'u sen don ko in na dɛ, u ka wulikajɔ yɛrɛ barika bonyana ni kɛlɛkɛlaw ta ye, sabula k'u ye kibaruya di maa yɛrɛ kun sigilen tɛ ni min ye. Nka min ye nin ko in bɛɛ ye, ale y'a lakɔlɔsi k'a fɔ ni kunnafonidila ninnu, kunnafonidila gansanw fana tun tɛ, sabula waleya minnu tun bɛ ka kɛ kɛnɛ kan, n'a bɛ se ka ladafa ni kibaruya min ye, k'u tun b'o di. Farankan caman kɛr'u fɛ, kibaruya caman dir'u fɛ min b'a yira sa k'a fɔ baarakɛla minnu bɛ kɛnɛ kan, u kan ka taa sira minnu fɛ. Ko nka ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ, anw bɛ min dɔn k'o ye banbaancikɛlaw ye, an bɛ min dɔn k'o ye nijuguyawale kɛbaaw ye minnu delila ka wuli ka se Kidali, ko ninnu n'olu tɛ kelen ye, ninnu ye suguya wɛrɛw ye, sabula u ye ko kɛ Kidali, ale yɛrɛ famana ka min ye. U ye u donna sow kɔnɔ, min ye fɛn fɛn ye balo ye, u y'o ta. U taara min ye gwadonmusow ka yɔrɔw la, ka taa gwaw kɔnɔna na ni gabuguw kɔnɔna na, ka taa minɛnw cɛ. U ye bitigiw dakari, n'u ma se ka taa ni minɛn min ye, k'u y'olu jeni kɛnɛ kan yen. K'ale ma deli ka nin ɲɔgɔn ye Kidali. Ko wa ko min ye waleya in yɛrɛ tɔ bɛ juguya, k'a bɛ min fɔ mɔgɔw ye, bɛɛ ka min bila a kun na, k'a sera sisan sa, min ye banbaanciwale ni wale kɛbaaw, fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la, sabula u nakun kelen tun ye min ye, o tun ye Kidali yɛrɛ ka bɔsi olu la pewu, k'a tigiya ta k'u sigi a kan, walima ka tiɲɛni kɛ k'u kɔ don. K'a fila bɛɛ lajɛlen ye kojugu ye, kojugu dun ko o man ɲi. Guvɛnɛri ko yalama ko folikan jumɛn b'i bolo ani welewelemada jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin malidenw ma walima ka ɲɛsin kidalikaw ma? A ko ko ka ɲɛsin kidalikaw ma, a b'a ɲini u fɛ k'u cɛsiri, k'u jija, olu minnu kɔni ye mara ɲɛmaaw ye, olu minnu ye jamana ɲɛmaaw ye, wa u na wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa Kidali a mara bɛ se ka segin cogo min na segincogo kɔrɔ la, baara bɛ se ka na cogo min na, nka o tɛ taa wulikajɔ ni cɛsiri kɔ. A ko fana ko min ye malidenw ye, a b'u fo, ko sabula min ye awirilikalo tile 25 don, malidenw y'u jɔ u jɔyɔrɔ, u wulila k'u jɔ ko cɛ kelen u ka furancɛla fanga jama kɔfɛ, ɲɛmaaw kɔfɛ cogo min, yaasa ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin ni binkannikɛla ni ni banbaanciwale ni ni juguyawale kɛbaaw ma. Ko bɛn min sɔrɔla awirilikalo tile 25, ko fo ka to senna. Gamu ko ko fɛn min don, k'a ma ban dɛ, k'an ka dɔ fara an ka wulikajɔ kan, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an k'an ka fɛɛrɛw sigi, an k'an labɛn, sabula min ye banbaanciwale ni juguyawale kɛbaaw ye, u b'a dɔn ko sini t'u ye, laban t'a ko la, nka u bɛ se ka degun ta ka ɲɛsin maa ma. A ko min ye kumakuncɛ kuma ye, a bɛ min fɔ, malidenw kana sɛgɛn, u kana ɲinɛ, an bɛ kɛlɛ min na, kɛlɛ tɛ ko maa bɛ se k'a fɔ k'i b'i da ka sunɔgɔ ka kɛlɛ min to sen na. Min ye Elhaji Gamu ye, Falayi, Nin y'a la kuma la kumaba ye, a ye min fɔ Arajo Mali ale sanfɛ. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Renouveau télévision jabaranin kan, baabu dɔ sigira ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ani ka maaw wele u ka na hakilina di, kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya min y'an ka jamana sɔrɔ, mun ni mun bɛ se ka sigi sen kan ani majɛ jumɛnw b'a la, ani an kan ka taa cogo di. Min ye minisiri Alihamudu Agi Iliyɛni, ale ka chef de cabinet, n'o ye Mohamed Ag Albachar, ale ye bilasirali dɔ sɔrɔ ka ɲɛfɔ, an ka jɛ ka o lamɛn. U bɛ k'a fɔ k'u bɛ ka kuma cause mun na, n'o ye tuarɛgiw ye, tamasɛkiw ye ani arabuw ye, essentiellement tamasɛkiw, parce que u b'a fɔ de ko la cause touareg, u bɛ kuma d'u ma ni o de. Mais il est bon que maliyɛnw k'a faamu k'a fɔ ko 98% des responsables de ces communautés là, mun ye tamasɛkiw ye, mun ye arabu ye, u bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ. An bɛ yan nɔ, an bɛ gouvernement kɔnɔ, gouvernement kɔnɔ an bɛ yen, an bɛ CNT la, généraux b'an bolo armée kɔnɔ, officiers b'an bolo terrain kan, nos élus locaux u bɛ Mali kɔnɔ yan, u ma taa yɔrɔ la, nos leaders coutumiers, nos chefs religieux, u bɛɛ bɛ Mali la, mɔgɔ si ma taa. Mais munna kuma tɛ di olu ma? Ne bɛ yan bi nin plateau nin kan, je suis là avec mon turban, hein, ne ye malien de ye o, ne ye malien de ye. Mais ka kuma di anw ma pour que anw ka se ka taa k'a fɔ ko vraiment an tɛ nin ko in na, ce n'est pas vendable pour eux. U bɛ ka fɛn mun ɲini, an bɛ segin k'a fɔ yan nɔ, o ye ka amalgame créer, ka division créer maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ, k'a fɔ nin ye tamasɛki ye, nin bɛ rébellion na, nin ye tamasɛki ye, nin bɛ terrorisme la, nin ye fila ye, nin bɛ nin na. Laɲini fɔlɔ ye o de k'an bila ɲɔgɔn na yan nɔ, an ka ɲɔgɔn kɛlɛ, ka guerre civile wuli an ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ, o de ye laɲini ye. Donc nin man ka bali mɔgɔw la, nin vraiment nin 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 man ka bali maliyɛnw na. An bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ halisa, tɔw y'a fɔ cogoya min na yan nɔ. Wolomasiri tabaw ka dagatigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, n'o ye Elize Jean Daw ye. Wulikajɔ ni cɛsiri kɛra kununko kari Mali marabolo dɔw kɔnɔna na. Banbaanciwale jɛkulu dɔw tun bɛ kilomɛtiri 55 Agelɔk masurunna na, min ye pankurun ye, ale ye wulikajɔ kɛ k'olu ka minɛnw bɛɛ lajɛlen, u ka wulikajɔ tun kan ka kɛ ni minɛn fɛn fɛn ye, k'o bɛɛ lajɛlen don ngalama na. Wulikajɔ in senfɛ fana, min ye kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ duguma, olu fana y'u bila u fila ni dɛbɛ la. Min ye Jean Élisée Daw ye, a ko ko min ye wolomasiri tabaw ye, ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn o baara ale kɛcogo ɲuman na. Yan'o cɛ halisa, pankuru ale tun bɛ sankolo la kunasini ko fana wulikajɔ kɛra kilomɛtiri 9 Jafarabe fanfɛla la. Dogoyɔrɔ dɔ tun bɛ banbaanciwale ni wale ka wolo k'o fana filenkolon ci, k'o dakolon ci. O baara kelen in fana kɛra yɔrɔ filanan wɛrɛ la, n'o ye Inagumzakaw fɛ yen, kilomɛtiri 90 ka taa Bɛri ale masurunna fana na. Tiɲɛni donna banbaanciwale ni wale kabaw kun ye. Land Rover dɔ tun b'u bolo, u ka kɛlɛkɛminɛnw tun b'a kɔnɔ, a bɛɛ lajɛlen nɔɔni na. Min ye Timtimanarikaw fɛ yen, waleya in ale kɛra yen. Gosili sabanan min kɛra sa, kilomɛtiri 60 ka taa min ye Gawo ale woroduguyanfan fɛ, o kɛra ka ɲɛsin banbaanci jɛkulu ma. Banbaanci jɛkulu minnu ni olu ka maaw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa, u bɛɛ lajɛlen u tun bɛ bugutufa min kɔrɔ la, ko a bɛɛ lajɛlen nɔɔni ni pankuru ye. O baaraw kɛra. Jean Élisée Daw k'a b'a ka kɛlɛkɛcɛw fo wulikajɔ ale ni cɛsiri la, yaasa ka se ka jamana in ale kisi cogo min na, maaw n'u bolominɛnw bɛ se ka lakana cogo min na an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen. Wolomasiri tabaw ka baara o ye o ye. Ibrahimu Musafa, n'ale ye kibaruya dila ye ka bɔ Al Arabiya la, a ka kunnafonidi gafe kunnafonidi jɛkulu ye, o ye ADA ye, k'a ye waleya min kɛ ka don Mali dugukolo kɔnɔna na k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ ɲɛmaaw fɛ, ko u b'o kɔn, k'o sɛbɛkɔrɔ kɔn. Abulayi Jɔpu ye sɛbɛn kɛ k'a ɲɛsin Arabi Sawuditi jamana maaw ma, balimaya ni sinjiya min b'an n'u cɛ, ko nin waleya min kɛra, ko a ma bɛn a ma, bɛn a ma, bɛn a ma sini wa, ko n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra tuguni, ko Mali ko a fana bɛ dabolo min na nin waati in na, a tɛna tamakiya fiyewu ka tiɲɛ k'o f'u ɲɛna. U b'a dɔn sa k'a fɔ min ye Arabi Sawuditi ye, nin waleya mun kɛra ani ko minnu kɛra, kuma minnu kɛra ko in yɛrɛ kɔnɔna na, o gwanna malidenw olu la kosɛbɛ. N'an bɔra yen, an bɛ taa Irisi jamanaw fɛ yen. Irisi jamana kɔnɔna na, olu ka jamana bolofara min bɛ yen, n'o ye Kazan ye, Kazan olu kan ka diɲɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen tɔgɔla jɛrɛba dɔ bisimila san wɛrɛ. O ɲɛbila baara hukumu kɔnɔna sa, Mali minisiri caman, min ye Aluseni Sanu ye, n'ale ye ministre d'État ye, ka taa se professeur Amadu Keyita ma, o fana bɛ taama in na. Musa Galabu, n'o ye Musa Alasani Jalo ye, sɔrɔ minisiri, ale b'a la. Madina, n'o ye Madina Sisoko, n'a bɛ Danbelelakaw ka sigi la, ale fana b'a la. Minisiri min bɛ yen, n'o bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna, Burema Kansayi, o fana bɛ taama in na, ka taa fara CNT maaw kan sa, olu bɛɛ lajɛlen. An yɛrɛ ka minisiri b'a la, n'o ye Alihamudu Agi Iliyɛni ye. Olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin taama in na. Taama in senfɛ, Mali ni Irisi ka bolodiɲɔgɔnma jɛkuluba min fana bɛ yen, n yɛrɛ ɲinɛna, Asani Sidibe fana b'a la. CNT ale jɛkulu min bɛ yen, n'o bɛ dugujukɔrɔ nafaw kunna, o ko ɲɛnabɔli, ale y'o ɲɛmaa ye, ale fana bɛ ko in kɛnɛ kan yen. Fala ye baabu bɛɛ lajɛlen kɛlen Kazakaw fɛ yen, olu ye fɛɛrɛ mun yira an na, ka fɛn minnu ɲɛfɔ an ka kalanden minnu b'o dugu kɔnɔna na, u y'a yira sa ko degun caman bɛ olu kan u ka kalanko la. Kalan wari musaka sɔrɔli ko o ka gɛlɛ, burusuko ka gɛlɛ, wa min ye dumuni sɔrɔli ye, o fana ka gɛlɛ u ma. Dɔw bɛ olu kɔni taara n'u yɛrɛ ye, u yɛrɛ b'u ka kalanw sara, nka dɔw fana taara gouvernement ka sira fɛ. U ni minisiri Burema Kansayi sigira ka ɲɛfɔli kɛ, musaka bɛ se ka s'u ma cogo min na nin waati in na. U y'o fɛɛrɛw n'o bɔrɛw boloda. Min ye n'u tilara kalan na, ka se ka dɔ fara u ka dɔnniw kan, ɲinini kɛra Kazankaw yɛrɛ fɛ, u k'a lajɛ u ka baarakɛdaw la sa, ni maa minnu, denmisɛnnin minnu filɛ, n'u tilara kalan na, fɛɛrɛ bɛ se ka sigi cogo min. Minisiri kɔni sinsin min kan, o ye u ni gouvernement kana fama ɲɔgɔn ma kibaruya di la, yaasa u ye laɲini minnu kɛ, u bɛ se ka sabati cogo min. Aliseni Sanu y'a yira sa, min ye Mali ale ni Irisi jamana yɛrɛ ka lajɛ min bɛ kɛ minisiri kunda, o baara min kɛra Irisilakaw fɛ yen, ko baara minnu sigira sen kan, ko ni Ala sɔnna ma, yanni octobre kalo nata in cɛ, ko maaw na o nɔ ye. Min ye an ka nin minisiri kulu fɛn fɛn taara, bɛɛ lajɛlen taara i ka dɔmɔ i ka sira fɛ. Min ye Kazankaw yɛrɛ fana fɛ yen fana, dugujukɔrɔ nafa ko ta na sira fɛ, min ye professeur Amadu Keyita ye, ale ni olu ye kumaɲɔgɔnya kɛ, kumaɲɔgɔnya min kun kɛra ka kɔrɔ ka dɔ fara olu sinsinni kan, o waleyaw bɛɛ lajɛlen, ka taa fara min ye kunnafonidiko ta na sira fɛ, Alihamudu Agi Iliyɛni, ale fana y'i sinsin satellite ko kan. Min ye minisiri min bɛ jagoko kunna, ale ta kɛra nɔgɔko ale ni min ye alikamako ye, o kumaw, taji fana bɛ se ka na cogo min na an ka jamana kɔnɔ ka bɔ Irisilakaw fɛ yen, o baabu bɛɛ lajɛlen kɛra nin ko in kɛnɛ kan. Sanu y'a yira ko ni Ala sɔnna a ma, baara bɛɛ lajɛlen kuncɛli la, barotigɛ min kɛra a ko kunna, ko ni Ala sɔnna, ko jaabi dɔ kun fɔlɔw k'olu bɛna ye yanni octobre kalo nata in ale cɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna yan. Ni ye lajɛ in ye sa, ale sababuya bɔra min na, jamanakuntigi ale tun ye taali min kɛ Irisilakaw fɛ, ni bɛn kun kɛra la sa k'a fɔ ko ka wuli ka jɔ kɛ yaasa jamana bɛ se ka dɛmɛ cogo min na sɔrɔ sira dɔw fɛ, o boloɲɔgɔnma baara olu hukumu kɔnɔna don. Halisa an ka jamana minisiri minnu bɛ kɔ kan, colonel major Asa Bajalo, bɛn dɛmɛ minisiri, ale ni min ye kɛnɛya minisiri ye, ale ye wuli ka jɔ kɛ sa ka taa Genèvekaw fɛ Suisse. yaasa ka taa ɲɛfɔli kɛ baɲumankɛ jɛkulu ye baara min sigilen don an ka jamana kɔnɔ. Min ye médecin colonel major Asa Bajalo ye, baabu daminɛ na sa, Mali yɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan, a y'olu fɔ. Jamana bɛ ka wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin lujurabaatɔw ma, ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na, ani jamanaden minnu bɛ bi ni degun bɛ olu kan, ka se ka olu dɛmɛ cogo min na, a y'o kuma fɔ. Waati gɛlɛmanw ale ni waati yɛrɛ kɔlɔlɔw ni jamana yɛrɛ basigibaliya sera maa minnu ma, furakɛli min bɛ kɛ olu fɛ yen fana, a y'o fana fɔ. Dɛmɛ suguya o suguya ni Mali yɛrɛ bɛ k'a kɛ a yɛrɛ kolo la bi, Asa Bajalo y'i sinsin o kan. A ka d'a ye min ye nin waleya in, a ka se ka dɔn diɲɛmaa fɛ, k'a dɔn k'a fɔ ko Mali cɛsirilen. Nka a bɛɛ n'a ta, min ye dɛmɛbaa ɲuman fisigi, a b'o tigi dɛmɛ ka doni k'a ɲu. O la sa, min ye baɲumankɛw ye diɲɛ seleke naani taw ani fɛn minnu sigilen don Zenɛfukaw fɛ yen, k'a f'u ɲɛna ko Mali ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan, a filɛ nin ye. Ni min b'a fɛ k'i sen don baara in na, n'i b'a fɛ ka baara min boloda, i k'a fɔ olu ɲɛna. Wa min ye Asa Bajalo ye, a y'a yira fana k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kelen tɛ, AES jamanaw fana bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa ka bɛn kelen kɛ yaasa cogoya min na dɛmɛ ninnu bɛ se ka ta ka ɲɛsin cogo min na. A ye foli ta ka ɲɛsin Croix-Rouge maaw ma, min ye jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ye diɲɛ seleke naani dɛmɛw kɛ, farafinna taw, k'u bɛɛ lajɛlen fo. Taama in senfɛ, Falayi, Asa Bajalo, maliden minnu bɛ yen, a n'olu fana ye ɲɔgɔn ye Zenɛfukaw fɛ yen. An ka lasigiden, n'o o ye Gawusu Sise ye, ale yɛrɛ ye u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a ka biro belebeleba in kɔnɔ, n'o y'a sɔrɔ diɲɛ seleke naani ka jɛrɛ min tun bɛ yen, n'o tako 97nan tun bɛ ka kɛ Mali o kɛrɛfɛ. Lazara selen an ka lasigidenso la Zenɛfukaw fɛ yen, a ye maliden minnu bɛ yen k'u bisimila. Asa Bajalo, Mali jɔnjɔn dalen kɔfɛ, a ye a yira malidenw na u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye an ka jamana dɛmɛni la, u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye bi bi in na faso bɛ se ka dɛmɛ cogo min. Wolomasiri tabaw ye baara minnu kɛ, malidenw yɛrɛ ye wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin nin degun minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ, waleya minnu bɛ yen bi n'an bɛ k'olu kɛ yɛrɛmahɔrɔnya tali sira fɛ, min ye Asa Bajalo ye, a y'o fɔ. Jɛnɛbu Dabu, ni ale ye kalanden ye Zenɛfukaw fɛ yen, ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko a b'a ɲini bɛɛ fɛ, bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri yaasa cogoya min na an bɛ se k'an ka ɲɛmaaw dɛmɛ banbaanciwale juguwale kɛlɛli la. Maa minnu bɛ yen sa, n'u olu kan ka baaraw kɛ ka se ka sigi sen kan ka jamana dɛmɛ, a ka kɛ bɛn ani kelenya kɔnɔna na. Asa Bajalo, a ye da donna fana min ye Sajo Kamara o ka fatulu kibaruyaw la, waleya minnu kɛra o kɔnɔna na ani wulikajɔ minnu kɛra ka se ka o ɲɛfɔ an ka jamanadenw ye. Maliden minnu bɛ yen sa, u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko waati sera yaasa u ka se ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ. Minisiri kɔni sinsinna min kan kosɛbɛ u fan fɛ, o ye kibaruya jatiginta ni kibaruya jugu minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin an ka jamana ma, an ka wolomasiri tabaw ma, ani an ka jamanadenw yɛrɛ ma. Nka o bɛɛ la, a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye armée, ale kɔni sera k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka ni banbaanciwale ni juguwale kɛbaa ninnu kɔni ka dan sigi u ka wulikajɔ la. Min ye Asa Bajalo ye, a y'a yira sa ko bɛɛ de kan ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma yaasa Mali a bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔna cogo min na. O la sa, maliden minnu bɛ yen, olu fana caman ye kuma ta, hakilina minnu b'u fɛ, degun minnu b'u kan, k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ minisiri ɲɛna, fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na, sabula ko n'an jɛra, ni Ala sɔnna a ma, Mali a bɛ bɔ degun in kɔnɔna na. Halisa kɔkan kibaruyaw la, Falayi, CSDM ale y'a ka kɔnkɛrɛba sabanan kɛ. Min ye Bayidi Darame ye, ale tora a nɔ na san 5 baara in kɛnɛ kan sa. Min ye conseil supérieur maaw ye, u nana ka bɔ jamana 47 la ka na yira sa k'a fɔ ko min ye Bayidi Darame ye, ko a ka tɛmɛ ni baaraw ye. Tɔn dɛmɛbaaw, a lafasabaw n'a kanubaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan Mémorial Modibo Keyita la. Famara Berete, ale ye min sɔrɔ, an ka jɛ ka o filɛ. Hymne national dali, tasibila ni dugawudon ka ɲɛsin maaw ma minnu binna jamana kunmabɔli la, o de kɛra ka kɛnɛ dayɛlɛ, kɛnɛ min bɛ tali kɛ Mali tungarankew ka hakɛw lapasali kulu, Conseil supérieur de la diaspora malienne, CSDM, ka sigiba Bedi Darame ka ɲɛmaaya kɔnɔ. Nin kɛnɛ in kan, delegew bɔra diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen dɔ fɛ yaasa ka na ni jalajɛ nafama in kan. Laɲini ye ka wulikajɔw boloda yaasa Mali tungarankew bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min. Bon, an ye congrès in wele parce que an ka association sariya la, ni délai sera, i kan ka congrès kɛ, parce que statut de b'o fɔ. 2021, an ye congrès kɛ nin salle kelen kɔnɔ yan. Donc sisan, an ye wele bila 47 pays. Novembre kalo tile 11, ministère de l'administration ye reconnaissance d'an ma. Deuxième ye mankan caman kɛ pendant des années, an bɛ mɔgɔw wele ka fara ka ɲɔgɔn kan, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Ni kɔngɛrɛ kɔnɔ, CSDM tɔndenw ye dannaya kurakura ka da Bedi Darame kan k'a sigi tɔn in ɲɛmaaya la ko kura san 5 kɔnɔ. O kɛra wasa ni sewa ye. Bedi Darame bolo, n'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka baara kunfɔlɔ bɛna ɲɛsin Mali tungarankew ka lafiya fɛɛrɛ ni dabaliw minnu bɛ a bolokɔrɔ yaasa tungarankew bɛ se ka na ba Maliba kɔnɔ ka na baara ni yiriwaliw kɛ jamana ɲɛtaa kama. An ka taabolo sen kura, an ko an bɛ an ka baara sinsin projetw fan fɛ, projet mun don, a bɛ jeunesse malienne de concerner, parce que Union européenne la, fonds dɔ bɛ yen pour la diaspora. O fonds in, an ko Union européenne ma, u k'an ka maliyɛnw minnu b'a fɛ ka taa immigration na, yan'u ka sira jugu ta, u bɛ taa sa Méditerranée la ou Sahara la, an k'u ka o fonds bila u ka disposition na. Bon, CSDM a ye taabolo sen kura de ta, a bɛ baara sinsin projet de kan pour que Mali ka développer. Maa mun bɔra Farafinna ani farajɛla jamana caman kɔnɔ, u y'a yɛrɛ k'a fɔ u haminako ye ka Mali tungarankew lapasa, u mana kɛ diɲɛ fan o fan. Wa maa minnu nana kɛnɛ kan, bɛɛ y'u ka kɔkɔrɔmadonni ta k'a ɲɛsin Bedi Darame ma, hakilina mun b'a bolo tungarankew lapasali kama. Weleli min bɛ ne bolo k'a fɔ Faransi diaspora malienne ye, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bi bi in na, an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ quoi. An yɛrɛ y'a ye 25 avril la, ko minnu kɛra. Donc la place n'est pas à la division. An bɛ yɔrɔ mun na, an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan. Mali mako bɛ mun na bi? Malidenw ka bɛn, Mali kɔnɔna na ani Mali kɔ kan, bɛn ka kɛ, o de ye kelen ye. Kɔnɔ minnu filɛ nin ye, n'u bɛnna ka jɔ yiri mun kan, barika b'u la. Pour que hadamadenw tɛ bɛn, pour que maliyɛndenw tɛ bɛn, o bɛn in, an b'o o wele kɛ aw ka image ninnu fɛ ka taa Gabon sigi la, parce que kɛrɛnkɛrɛnya la, ne ye Gabon CSDM ɲɛmɔgɔ ye. An ka bɛn, ni mun ma bɛn mun ma, i kana an ka sigi k'a fɔ. An Gambikaw sous mandat de Sila, donc n nana, ils m'ont délégué pour que n ka na élection na. Donc Ala y'a kɛ, an nana, élection kɛra consensus de. Donc o yɛrɛ bɛ bɛn kan fɔ. Donc an bɛɛ kɔntana, a diyara an bɛɛ lajɛlen ye. Donc Bedi ye mɔgɔ min ye, an bɛɛ b'a kɔ, mɔgɔ min de don, baarakɛla de don, a cɛsirilen de don jamanako la ani an minnu bɛ kɔ kan. Donc Bedi cɛsirilen don o la yɛrɛ yɛrɛ. Donc c'est pourquoi an bɛ k'a soutenir. Bi n bɛ kuma Bonya Darabo tɔgɔ la, n'ale CSDM ka bureau min bɛ Allemagne, ni ale ye o délégué ye. Bi an bɛ CSDM ka congrès kɛnɛ kan. An nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka o sabu kɛ Bedi Darame, n'o ye président du CSDM, ale ka sigili ye. Ɔ, an bɛ wele bila maliyɛn bɛɛ ma k'a fɔ ko wagati bɛ yɔrɔ min na, farafarali kun tɛ tuguni, kɛlɛ kun tɛ, maliyɛn bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma, sabula bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta. An b'a yɛrɛ la k'a fɔ congrès kuncɛli la, Bedi Darame ka bureau kura, u y'o yira maaw la, bureau mun n'u ye latɔmɔli kɛ ka bɔ Farafinna ni diɲɛ jamanaw caman kɔnɔ ka tɔndenw ta, bonyamasegin ka dugawudon kɛ Mali jamana ye, lakana, bɛn ni kelenya, lafiya, olu kɛra ka kɛnɛ kuncɛ. Ko ni Ala sɔnna a ma, fala ye min ye Mali seli, n'o ye saliba ye, ale bɛna na kɛ avril kalo tile 27. Minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna, ale ye bataki yira sa k'a fɔ ko min ye seliba kalo ye, n'u b'a fɔ ma arabukan na ko Zul Ija, ko ale ma se ka ye nin kalo in tile 16. O b'a yira sa ko min ye seliba kalo ye kɔni ye, ale bɛ daminɛ bi ntɛnɛn, n'o ye mɛ kalo tile 18 ye. Minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko tarata, araba sa kɛ, araba, n'o ye mɛ kalo tile 27 ye, o bɛna kɛ seliba ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, ko bɛɛ lajɛlen ka faamuya ɲuman sɔrɔ o baabu in ale la. Minisiri, n'an bɔra ale fɛ yen, an bɛ taa nin waati na Makankaw fɛ yen. Makan hijidenw kɔni sera Makan dugu yɛrɛ kɔnɔna na. Madina sigi banna pewu, hiji a bɛ ka taa a kuncɛyɔrɔ baaraw de la sisan. Hijidenw, olu ye wulikajɔ minnu kɛ, Ibrahim Jawara, an ka jɛ k'ale sɔrɔ Makankaw fɛ yen nin waati in na. Hakili la, alikaba munumunu ni tawafuw bɛɛ lajɛlen ni umuraw, olu baaraw daminɛna. An balima asilamɛw, asalamu aleykum. Vol 1 tɛmɛnen kɔfɛ, Imura, vol 2, vol 3, an y'a laɲini bi samedi doyaba in na, le 16 mai 2026, vol 4 mɔgɔw ka tugu u kɔ ka Maka ka t'u ka Imuraba kɛ, an balima silamɛw. Aw ni Alayi Sulemani Sila bɛ ɲɔgɔn fɛ. Guide min don, guide kɔrɔba don. Donc an bɛ ɲɔgɔn lamɛn, an ka bato gulonnen don ɲɔgɔn lamɛn na. A bɛ ɲɔgɔn minɛ, a y'a lamɛn. Ani guide dɔwɛrɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ taa n'aw ye. An bɛna min tagama, a bɛ se kilo 13 ma aller retour. Ni mɔgɔ min y'a dɔn k'i farikolo tɛ sɔn la dɔrɔn, o bɛ to yan ka o toli ta. Maa min b'u ɲɛfɛ sa, o y'an ka imamu yɛrɛ ye, Imam Sulemani Sila. An balimaw, ka jama sɛnsɛn dɔɔni k'u kun da alikaba kan, safo selilen 21h30 waati, an balimaw, u selen alikaba donda la, an balimaw, ɲina contrôle fanga ka bon kosɛbɛ. Kelen kelen, kelen kelen, ka bɛɛ ka carte contrôler k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ bɛɛ ka visa dafalen don, papier bɛɛ dafalen don. An balimaw, nin ye an siɲɛ fɔlɔ ye k'o ye alikaba donda la, an balimaw. بسم الله. اهلا. توكلنا على الله. ان شاء الله. اسمك؟ انا سليمان. حياكم. انا ابو بكر. حياكم ابو بكر. حياكم. انا حياكم الله. يا مرحبا. اهلا وسهلا. O tɛmɛnen kɔfɛ, Imam Suleman Sila, a ye jama sɛnsɛn k'u ɲɛsin alikaba ma, an balima silamɛw, cogoya min na imuraba in ni k'a daminɛ alikaba k'a munumunu siɲɛ 7, an balima silamɛw. وتصديقا وتصديقا بكتابك اتبابك ووفاء وفاء ووفاء ووفاء حسنة وفي الآخرة حسنة. Wala, an balimaw, i ma alikaba kogo ye. Allahu akbar! An bɛ dugawu kɛ yan yɔrɔ la Mali ye. Ala ka Mali kisi, Ala ka Mali sabati, Ala ka Mali tanga nin yɔrɔ in na. Allahu akbar! An filɛ fo alikaba kogo la ka dugawu don kɛ Mali ye yan. Mali jugu, Ala k'u malo, Ala ka Mali to janfa la. An balima silamɛw, an filɛ alikaba kogo la nin waati in na. Allahu akbar! وذنبا مغفورا وعملا صالحا مقبولا. Wala, Hijiru Ismail, Hijiru Ismail, wala, Hijiru Ismail filɛ nin ye. Allahu akbar! Baw, Makam Ibrahim, Makam Ibrahim a kɔnɔna filɛ nin ye. Wala, hali n'a tɛ ye ka ɲɛ, Makam Ibrahim. Ani jama y'a ɲɛsin ka taa jɔgo fila seli, zamzamji ni k'o min, k'u kunda ka taa Sɔfa ani Maruwa, an balima silamɛw, ka t'o fana siɲɛ 7 kɛ, alhamdulillah. An bɛ dugawu don kɛ u ye bato min kɛ, Ala k'a minɛ. Aw ni ci, aw ni baraji. Ibrahim Jawara ka bɔ alikaba la. Wasalamu aleykum. Min ye kɔkan kibaruyaw ye, an bɛ olu daminɛ. Min ye Senegalikaw fɛ yen, olu ka douane, ale y'a bolo da dɔrɔgu caman kan min musaka bɛ taa se sefa wari miliyɔn 89 ma. Wariya in, u kɔni y'a kɛ alamisa tɛmɛnen, u ka yɔrɔ min bɛ n'o ye Ɲanawukaw fɛ yen, Kɔlida ale marabolo kɔnɔna na, dɔrɔgu in sera ka minɛ. Kɔdiwarikaw fɛ yen, u ka jamanakuntigi kɔrɔ, n'o ye Laurent Gbagbo ye, ale min ye fanga gwaradabaw ka belebele nin waati in na, si bɛ san 81 na, ale ka tɔn maaw y'a jira jumadon k'a ka to tɔn kunna, n'o ye bɛrɛbɛrɛli tɔn ye. A dun y'a jira sanko k'ale bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la kɛnɛ in kan. Laurent Gbagbo, a ye taasibila kɛ ka ɲɛsin AES jamanaw ma, ka welemada kɛ Mali bɛ se ka dɛmɛ cogo min na, sabula a y'a jira sa k'a fɔ ko janfa min bɛ sen na, wulikajɔ minnu bɛ sen na Mali kɔnɔna na bi, ko Mali ka kan ka dɛmɛ kosɛbɛ. Min ye CEDEAO ye, k'u bɛ ka baara min kɛ, ko bɛɛ lajɛlen bolo ɲɛ bɛɛ ɲɛ b'u bolo ja la, ko waati kelen de la, ale CEDEAO kelen b'a la k'a ni Mali ka se ka kuma, k'o bɛ se ka bɛn cogo min. Laurent Gbagbo y'a jira sa ko min ye AES jamanaw ye, u k'u yɛrɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan. Wa a y'a ɲini fana ka bɔ min ye jamana ninnu ye, u k'u cɛsiri. Mali ko ale bɛ degun min kɔnɔna na, ko waati latɛmɛ don, ko n'Ala sɔnna ma, ko a bɛ ban. Nizeriya jamana, ale ni Alimaɲi jamana y'u bolo di ɲɔgɔn ma. ka baɲumankɛtɔn dɔw olu dɛmɛni sigi sen kan ani kɛnyɛrɛye tigilamaw min ye euro wari miliyɔn 365 ye u bɛn'o de kɛ sa ka sɔrɔ dɛmɛni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kuranko ta nasira fɛ sɛnɛko ta nasira yiriwali ani kɛnyɛrɛye tigilama minnu bɛ Nizeriya ka se ka olu dɛmɛ cogo min na RD Congo kɔnɔna na banajugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Ebola k'o yer'olu olu ka bolofara la bolofara min Iturikaw olu fɛ yen kibaruya in kɔni bɔra ka bi k'a jira sa ko juma tɛmɛnen Addis Abebakaw ka ɲɛjɛ senfɛ diɲɛ farafinna kelenyatɔnba ɲɛmaa minnu bɛ yen n'olu sigilen don kɛnɛyako kunna olu ye kibaruya in dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye ko Ebola k'a yera ko kura tuguni RDC maaw fɛ yen Faransikaw fɛ yen Canal Plus directeur n'o ye Maxime Sada ye kari tɛmɛnen a y'a jira sa Cannes-kaw ka jabɔ senfɛ n'o ye festival de Cannes ye ko ale kɔni bɛna na dɛmɛ tigɛ maaw la sinimabɔlaw la sinimabɔla minnu bɛ yen bi n'olu kɔni ye u bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Vincent Bolloré ma ko sabula o de y'ale dɛmɛbagaba ye a ka baara la min ye Maxime Sanda ye a ko ko nin waleya fila tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ min ye jabɔlaw ye olu k'u bolonɔ bila sɛbɛn na n'o ye pétition ye ko ka Vincent Bolloré kɔn ka a dɔgɔya k'olu n'u ka tila ka jɛ ka baara kɛ olu k'u ka wari ta ka d'u ma k'o tɛ se ka ɲɛ Irisi ni Ukraine ko olu kɔni ye kɛlɛden falen kɛ min ye maa 205 ye sɔrɔdasiw la sa kɛlɛkɛdagaw la minnu minɛna fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ waleya in k'o kɛra ka kɔn min ye Trump ale tun ye laseli kɛ k'a jira sa k'a fɔ ko bɛnkan min sɔrɔla ko bɛnkan in bɛna na to sa kɛlɛkɛcɛw ale ni maa minnu minɛna kɛlɛdagaw la olu falenni bɛ se ka kɛ cogo min diɲɛ seleke naani tɔn min sigilen don kɛnɛyako kunna a y'a jira karidon k'a jira sa ko jɔrɔnaba b'a la jɔrɔnaba min b'a la o ye k'a jira sa k'a fɔ ko min ye Ebola ye k'a kɔni yera RD Congokaw fɛ yen zen ta k'a makama ka bon kosɛbɛ ko ni fɛɛrɛ bɛ se ka sigi yɔrɔw caman na yaasa ka se ka bana in kɔn cogo min na ko o y'ale ka laɲini ye Francis Ngannou ale kɔni ye Philippe Lance dasi boxe o senfɛ o la sa maa kofɔlen n'u b'a wele ko Predator ni Camerounka don ale ye se sɔrɔ boxe la wa boxe in kuma kun cayara kosɛbɛ a y'a jira sa k'a fɔ ko a ko a y'a fɔ cogo min a ma taa yɔrɔ jan na koyi kɛlɛ daminɛ bolokuruɲɛ fɔlɔ kamalen y'i da Predator ale bɛ ka taga ni a ka siraw ye Falayi sifinw olu ka Coupe d'Afrique bɛ ka taa nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Marɔkukaw fɛ yen Mali ka bɔko filanan a ye 2 ni 60 kɛ tuguni min ye Angola tɛmɛnen kɔfɛ 0-0 kununko Mozambique an n'o fana ye 1-1 kɛ olu tun ka kelen b'an na fo ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ k'o kan nka sanga 65nan na an ka cɛden dɔ ale kɔni ye bi belebeleba bi ɲɛnamaba dɔ don bi min n'o y'a to sa a kɛra 1-1 ye an ka bɔko laban Tanzanie min ye bɛɛ lajɛlen dasi an ka gurupu kɔnɔ an n'ale de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna a ma araba nata in na FC Jara ni Joliba AC olu de bɛ taa Mali jɔnjɔn finali kɛnɛ kan min ye Coupe du Mali tako 65nan ye o jɔnjɔn min ye tɔn fila in bɛɛ lajɛlen ye kabi sibiri don FC Jara ale ye Stade Malien battu o kɛra penalty tan na 5-4 kununko fana Joliba AC ale fana ye se sɔrɔ Real Gɔsɔn kan 5-4 nin tɔn fila sa olu de kɔni bɛ taa Mali Coupe du Mali ale final la n'Ala sɔnna a ma o don fana na fɔ ka dan sigi kibaruyaw la bi sɔgɔmada in na k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Falaye Keyita Ana Jara ani Kasim Tarawele a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ɗum warata de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan hɔn Sidi ka nimoro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Alo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na aa tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda.